kaira Allah kira yawan akaira dare dare Muhammadu yawan ni'mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan akaira dare dare an bi ala tanu ala min ko aka kuranɛ ba kɔnɔ ko Muhamadu an b'i ci foyi kosɔn fo n'a kɛra hinɛ ye ka se danfɛn bɛɛ lajɛlen ma kisi ni nɛɛma k'o ɲini Alahu fɛ a ka kɛ danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan Muhamadu ko don ani a somɔgɔ sanuman bi wajuli kɛnɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Côte d'Ivoire jamana kan dugu la min bɛ wele ko Songo ka sanga ni alakiraba bangeli nisɔndiya yirali ye an karamɔgɔ Sheikh Ali Darame ni ale bɛ wele ko Sheikh Abdul Aziz Sore Junior laada don a bolo ka fara a ka kalandenw ni a jɛɲɔgɔnw kan u bɛ ala barikada kɛnɛ sigi ni ka ɲɛsin Seydil Ujudi bangeli ma ɲinanta in laada timɛra ka bɛn desanburu kalo san 2025 alisilamɛ jama ye kɛnɛ in seereya baara in nun donna ni alikuranɛ sanuman kalanni ye ni ka sɔrɔ ka kuma di maaba welelenw ma an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ Billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار ويكفر عنهم ذلك عند الله فوزا عظيما. Cheikh Abdulaziz Agib Souré, que Allah le renforce et le bénisse. En ce moment de recueillement, la section AAPM section Songo vous accueille pour célébrer dans l'unité, la foi, la lumière. Cet événement qui nous rappelle la noble exemplarité du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Qu'Allah purifie nos vœux, exauce nos prières et encore accorde sa miséricorde à cette cérémonie. Unissons nos voix et nos intentions afin que cette mémoration soit porteuse de paix, de sagesse et de fraternité. Nous Cheikh Ganame Kabo Bakanda Marala Dugumina ne ambe ode Gwedesoy. Ola ambe kumanani ale reka yamaru de ambe yafani ni baden bela jenife anan fanan karamoko chamo de be kene ka nanga sheku. Ni filimi yela kumana we anunga demisena nanga kalambaliya fili ote anunga sheku ka laɲini. Ola an ye aw magen shuina kana kene sanuman kan n'o de alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka bangeni kene kan kira min cilikɛla danfɛnw bɛɛ lajɛlen ma hinɛ ye ani makari ye. Ola an ka sheku n'o de Ali Darame a bɛna min fɔ a faamuya ko ɲuman ala k'o di ne na u bɛɛ lajɛlen ma. Ni an ka imamu nɛngu ye n'o jɔlen filɛ an kɔrɔ Imam Yusuf inshallah ka bɔ Kirikoko. Alhamdulillah Kirikoko ka bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Kirikoko dugutigi ana imamu na cɛkɔrɔbaw na denmisɛnw na muso ɲɛmɔgɔw ka bolo kɛ an na ka fara ɲɔgɔn kan ka na an ka shekuba n'o ye Ali Badara Sajaja Agib Junior sigilen filɛ an kɔfɛ ka na fara a kan ni badenw ni ka alakira ka mawluduba ka ɲɛnamaya o se de bɛ an kɔrɔ. O la ko ka n'an sera yan
ko an ka kiriwo ka bɛɛ lajɛlen ka foli di an karamɔgɔ ma n'o ye Seydina Ali ye Agib Sure Junior ko k'a fo kosɛbɛ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Bas foyi t'a la. An bɛ Ala kira ka kɛnɛ de kan. Ala ni kira yɛrɛ kanu kosɔn. An tɛ se ka ban kɛnɛ in na. K'a sababuya kɛ mun ye n denkɛ. K'a sababuya kɛ mun ye Seki yɛrɛ. K'a sababuya kɛ mun ye Ali Darame yɛrɛ. Bonya le bɛ mɔgɔ sɔrɔ. O ka bonya min dan kan n b'o barikada n b'o fo n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo n bɛ silamɛmuso bɛɛ lajɛlen fo Ala y'an bɛɛ fanga se Ala y'a sababu ɲuman k'an ye k'an denw balo ka lɔyɔrɔ d'an ma ka kunkɔrɔta d'an ma an bɛ boli min na an b'a ɲini Ala tɛna kira fɛ Ala ka hinɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma. Rahim bade silamɛ bɛɛ lajɛlen ka foli de Ala ko ye fɛn dɔ ye fɛnko tɛ ni fɛnko lo a bonya bɛ fɛntigi la yan. D'ailleurs même ni dɔ ye kɛnɛ yɛrɛ ka bi bon tant que ale bɛ vraiment kuma bamanankan kɛ ne bolo n'o ye monsieur le maire yɛrɛ de o de diyara n ye fo ka taa tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ko n b'a fo ka kan entourage bɛɛ lajɛlen fo a bɛ laɲini la nin Ala k'a nɔgɔya ye sɔngɔ cɛ bɛ laɲini la nin Ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye an bɛ ka jan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma o dɔrɔn bɛ sɔngɔ dingɛ kɔnɔ. An bɛ nabaga bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye wa ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ an bɛ Ala fo ka barikada k'a tanu ka sɔli caya kira n'a so kan sallallahu alaihi wasallam k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Asad Sherifu Usman Madan Haidara ye ka segin ka an ka Sheikh fo mun ye Sheikh Aziz Zure ana ka Junior Sheikh Dramé an bɛ nabaga bɛɛ fo ka jama bɛɛ don tilemadonya la ka hakɛto ɲini kuma la ka Sherifula mɔgɔw fo média fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan ka bɛɛ fo. Vraiment an tun b'a lɔn mɔgɔ qualité min ye an b'a fɔ an ɲɛnɛ bi an bɛna a cogoya fɔ an ɲɛnɛ mɔgɔ ba de b'a bolo hali bi a y'a minɛ k'a don a sogo n'a golo cɛ an nana fɛnɛ jama min tɔgɔ la n'o ye Port-Bede jama ye ani Yopɔgɔn jama an b'a ɲini Ala fɛ an bɛɛ nana lɔ ne nana bɛɛ représenter jama ban kana bɛɛ représenter a y'a kɛnɛ kan k'a yira la ko vraiment an bɛɛ b'a kɔ kɛnɛ nafa n'a barika k'a d'a ma Ala m'o kɛla kɛnɛ yɛrɛ k'a ɲuman wuli hɛrɛ la Ala m'o kɛla Ala y'o kɛ kira bonya kosɔn. Bɛɛ barika da k'aw wale ɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ masa min ye an tile hɛrɛ la su hɛrɛ Ala k'a d'an ma ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ surun fɛ yɔrɔ jan fɛ ka ɲini Ala fɛ fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ Ala k'o kɛ ka aw tagatɔ sɔrɔ ka Ala deli ni kɛnɛ ni bonya ye an fɛn fɛn nana ni mako ye ya Ala k'a bɛɛ dilan an ka ɲini fɛnw Ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma ani an ɲɛ jɔyɔrɔ ma Wahidu Asirihi wa Faridu Daharihi Sayyidi Sherif Usman Madan Haidara Ala ka ana sabati Ala ka barika don ana la ale min ye diɲɛ lafiya ni silamɛya tiɲɛ bangeli ye an bɛ Ala deli Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. Sheikh Abdul Aziz Agib Sure n'a kɛnɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ansarumɔgɔ yɛrɛ ye kɛnɛtigiw ye olu de bɛ kɛnɛ yɛrɛ ɲa k'a ɲa ka kɛnɛ yɛrɛ lasigi mɔgɔw min na donc n bɛ ansarumɔgɔw fo hasida t'a dusukun na walahi parce que hasida tɛ nin cɛ quoi i n'a fɔ Haidara ani Sheikh Abdul Aziz Agib Sure fa kelen ba kelen don mun kosɔn b'a fɔ la o kɔfɛ n bɛ kɛnɛ tigi fo parce que Sheikh Abdul Aziz Agib Sure ale fo la ka ban o kɛnɛ tigi bɛ ale ta de Sheikh Abdul Aziz Agib Sure ale de ye kɛnɛ tigi. Votre fils, votre frère, nous croyons fermement que le développement durable ne peut se bâtir sans spiritualité, sans valeur morale, sans paix et sans justice sociale. C'est pourquoi nous accordons une place essentielle à ces moments de recueillement qui nourrissent l'âme et inspirent l'action. Vénérer Cheikh Ali,
Je vous prie encore de bien vouloir demander à Allah d'accorder ses bénédictions, son évolution, son succès à son excellence, le Premier ministre Robert Begré Mandé, au professeur d'en haut, et le remercier pour les miracles opérés dans la vie de notre père El Hadj Abou Diallo. Puisse cette prière être pour nous tous une source de bénédiction, de sagesse et de renouveau. K'a fɔ jɔlakabɛlaw ye ko ka a sɛbɛsɔngɔ mɔgɔw bɛɛ fo minnu sera ka se sɔngɔ ya bi ani minnu ma se ka se an bɛ o bɛɛ fo minnu sera ka nafa ala bɛɛ kɔsɛbɛ ni hɛrɛ ye u bɛ taa lumɔ sɔrɔ hɛrɛ ye an bɛ kuma taara Cheikh Abdulaziz Touré tɔgɔ la o que an yɛrɛ bɛ kɛ min kan nin Cheikh b'a kalama ko an sigilen bɛ a bɛ an filɛla direct yɛrɛ donc min sera k'a déplacer ka na yan ala ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la min ma se ka na fana o la an bɛ dugawu kɛ n'a ye an bɛ maire Abou Diallo ani COJU représentant ani Badara Kulubali min bɔra Pobedera ani de bamuso min yɛrɛ kɛra marraine ye ani Traoré min kɛra parrain ye vraiment san bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan yan vraiment ala y'o fanga se ko bɛɛ n'i bɛ se ka fɔ k'i bɛna ko dɔ kɛ mais ni se tɛ fana o fana ye ko ye mais ala se d'u ma o bɛ se ka lɔ an k'i kan tugulu pour que baaraw bɛ taa ɲɛfɛ. Munna an bɛ nisɔndiya jamali bɔla ten o mana foyi lamɛn fo ala ko ala kira ko ni sɔngɔ aw b'an ka kunnaja tamasire de inshallah an ka foli filanan an b'a lase an ka facɛ ma an'an ka ko bɛɛ an ɲɛmɔgɔ min ye an facɛ y'an kɛrɛfɛ monsieur le maire Abou Diallo ani an ka limamu n'an ka ɲɛmɔgɔ an ka sheku n'an ka karamɔgɔ min ye Alhaji Rais Al-Allama Mohamed Berté a b'an hakili jigin mun na a b'an hakili jigin alakira sallallahu alayhi wa sallam ka hadisa la a ko di iza soluhu solu hannas a ko mɔgɔ fila bɛ yen ko n'o ɲɛna a kɛla ko jama bɛɛ ɲɛna n'o tiɲɛna jama bɛɛ tiɲɛna o ye jɔn ye dɔnnibagaw ani autoritéw n'an ka autoritéw ye kɛnɛ kɛ yan min b'an kɛrɛfɛ min b'an facɛ Abou Diallo ye ka autoritéw ye kɛnɛ kɛ yan min ye limamu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye Rais Mohamed Berté o bɛ nisɔndiya d'a ma o bɛ wasa d'a ma munna an k'a lɔn ko sɔngɔ kunnaja tamasiri dɔ de bɛ sɔngɔ olu ma ye kɛnɛ wɛrɛ kan fo ala ko ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko an ma ɲini ala fɛ kumakan min bɛna bɔ su na a nafa k'o d'a ma ala subhanahu wa ta'ala m'o kɛla k'an bɛɛ lajɛlen nafa n'a ye ala subhanahu wa ta'ala m'o kɛla. min ye Cheikh Sore Abdul Aziz depuis a bɔla an fɛ yan a ka duwawuba min kɛ k'a to sɔngɔ kɔnɔ an bɛɛ ka hɛrɛ ye o duwawu kelen o de bɛ continuer la fo bi a ye jama filɛ a fana ka tɔn ta ka kalifa mɔgɔ min na n'o ye Cheikh Ali ye vraiment ala si ni kɛnɛya d'a ma mɔgɔ Ali mɔgɔ bonyabaga lo Ali b'a yɛrɛ majigi a y'a yɛrɛ majigi o de ka jama fa yan yɛrɛ majigi nin fana kosɔn ne yɛrɛ selen yan k'a kɔrɔta ala ma o kɛra Cheikh Sore yɛrɛ ala si ni kɛnɛya d'a ma parce que a nana tɔn min bila an fɛ yan tɔn dennin tɛ tɔn ba le a bɛ Côte d'Ivoire yɔrɔ bɛɛ mais anw b'a jate ko sɔngɔ yan anw de ye premier ye parce que n'i ka organisation cogoya filɛ i bɛ taa ye ko Cheikh Ali ni a y'a biro kɔnɔ mɔgɔw vraiment o bɛ baara la. Monsiw kɔnɛ k'a fɔ a bɛ julakan kɛ waati o waati a bɛ laban Mahamudu ye ko Pɔgɔdaba. O kɔfɛ Salimu kɔfɛ an ka kuma tɛna janya sabu an karamɔgɔw bɛ yan n bɛna foli dama dama kɛ ka bɔ kuma kɔnɔ sabu waati dɔ n'a cogoya lo caman bɛ ne dɔn caman tɛ n dɔn k'ala Lahu ani k'ala Rasuli o ye ninnu ta ye ala kɔni ka d'an ye sabu maa o maa ma kɛ ala fɛ i bɔnna
kira karanye ma o ma kira ke kira fe i bonana mais minnu bo o kofo ka kofo ka nye o ye nunu ye mais anw ta an bɛ min dɔn ka caya o ye kalimu ye o la don an b'a ɲini ala fɛ ala ka anw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o la don foli bɛ taa min foli bɛ taa jama min bɛɛ lajɛlen bɛ anw ɲɛfɛ ani an kɔfɛ an b'o jama nin fo sabu an ka foli ni aw a tɛ se ka ban an ka baba ani an ka karamɔgɔw o bɛɛ lajɛlen nana kuma yan dɔw bɛ se ka ali wolo dɔw ali dɔ kɔrɔkɛ don dɔw fana ali dɔgɔw don dɔw ali bamusow don mais o bɛɛ lajɛlen nana ka na sinɔgɔ to yen dɔw man kɛnɛ komi an ka monsieur le maire ka min fɔ sisan mais o bɛɛ lajɛlen nana ka na sigi mun kama Cheikh Ali Dramé kama n'o tɛ karamɔgɔw ka ca mais minnu bɛ nin kɛnɛ ninnu sigi a ka dɔgɔ nin ko fashion ninnu bɛ caya dugu kɔnɔ ni karamɔgɔ 100 bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen bɛ nin organiser ne hakili la denmisɛn caman bɛ yen a bɛ kɔnɔ. An ka laselilikɛla kunfɔlɔ kɛnɛ in kɔnɔ o ye Imam Abdala Ture a ye dakurunya 2 laseli kɛ an ye an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Siya de ka fisa e de ye sitana ye an ka kabila de ka fisa n'aw ka kabila ye e de ye sitana ye o sitana nin a ko ne ka fisa an fa Adama ye i y'a dan ka bɔ bɔgɔ la ka ne dan ka bɔ ta la maa ɲinɛna ka bɔ mɛlɛkɛw ma kulu ka tɛmɛ nɔgɔ ala ye mɛlɛkɛw dan ka bɔ nɔrɔ de la a ɲinɛna o kɔ ala fana ko a ma o fa ko ɲuman fa innaka raji bɔ dangatɔ wa bɔtɔ a kumana a ko ala ne halakila an fa Adama kama an'an ba Nawa kama ala n bɛ ninnu fili ka sɔgɔ k'o fili e ala ma k'o kɛ k'i ba ala la o tɛna ele ala bato fo ni sitana ala ko n ka jɔn ni n ka jɔn tɛ o b'aw sitana ala ka kisa tɔgɔ miniti 30 a tɔ man ca ne bɛna mɔgɔ 3 fo an b'an wasa don o la an b'an ka sekuba alfadila al-sheikh Abdul Aziz Akib Sore an taara sheikh Farouk an taara fɔ Ajami Gorolɔgɔ la hôtel Bafara kɛrɛfɛ o ka zawiya bɛ yen a ko anw tɛ seku lɔ a ko Sheikh Abdul Aziz Akib Sore ko ala ka ko ba dɔ k'a ye ale Sheikh Farouk ni nafolo o b'ale bolo ni jama lo o b'ale bolo mɔgɔ kɔni t'a fɔ ko n karama mais dɔnni fana na a b'a yɛrɛ kalama a ko ale ka nin bɛɛ to yen ka taa sigi seku ka bunda la k'a kɛ kalanden a ko parce que layila gundo layilaha gundo ko o b'a bolo ko sayamaw la a taara ka gundo min to k'a b'a bolo o b'a n'a ye fo a b'an ka belebele fo seku tericɛ a kanuɲɔgɔn Mali kɔnɔ o ka ca dɛ bamanan tɛ yen Haidara nin cɛ bari an b'a fo ka waliɲuman dɔn sabu Njabala Sirifula tele mɔgɔw bi yan k'a ko ne ka seku lɔ ne tun bɛ Ansar de la Divo en 1994 j'ai eu la chance ka photo ta ni Haidara ye en 1994 il y a 31 ans an san 30 ani san 1 o de bɛna photo filɛ ni cameraman ne na Haidara photo filɛ san 30 ni san 1 i ɲɛ t'a la a kɔni belebele min seku o la an bɛ cɛba nin fo an sɔrɔtigi belebele
Naam. Mais Ousmane Chérif Madara Haïdara. Mouna Rasoul alayhi salatu wa salam. Naam. Ambaka Bagé Kene les camps. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il est né en l'an 569 à la Mecque. Il est décédé juin l'an 632. Il a vécu sur cette terre 63 ans. Ameche Baniko, a Bangela Maka, Samason Kassana, Sani Ashrami Rabbil Awal, a Fatola, Madina, en l'an 632. Sambioroni Saba, Anga Bilibili, Shafatul Kouratiki, Abal Khansim, a Fatola Madina, Bilibili Laridi. Ole la Rasul alayhi salatu wasalam. Naam. Aka sabado ka nyiniga. Naam. Ako ni takala. Naam. E mato mi mena na usamina ke sanjoli. Naam. Ako mabena siti no sabi. Entre 60 ans et 70 ans. Naam. Regarde, toi tu as quel âge? Si tu as 60 ans, c'est danger. Non. Il a fait rouge déjà. Naam. Il n'a pas 60, il a 60 ans. Non, pas 60 là, il a fait rouge. Naam. Moi, ça va. Non. Moi, au solo. Non. Nala ma fréquenté mon bon son. Kosobe. Voilà. Non. Entre 60 et 70 ans. Kosobe. Ameta. Au kina sur la loi d'Allah. Non. Au Kapangé Kene. Non. Anski ni boule kani. Kosobe. Kamro lali. Non. Kina segela. Non. Anyanina. Non. Au ka toro. Non. Au ka saboté. Non. Kosobe. Ma encore me fait. Non. Minga kera soro aunti fo kaw soro kosobe ololanga hadisa kelipe leta naam mira moka naam ninga vle nabi Ibrahim alayhi salam naam il a été envoyé au peuple à Babylone kosobe aujourd'hui en Irak naam nabi Moussa nango Moïse naam il a été envoyé au peuple de Pharaon naam en Égypte naam et nabi Isa alayhi salam naam Jésus kosobe il a été envoyé au peuple d'Israël. J'avais un ami Annie. Il est chrétien. Je suis musulman. En 2000. Il dit, mais c'est tout vrai. Que je vais tout faire. Tu vas devenir chrétien. Non. Mais c'est quoi si? Je vais tout faire. Tu vas devenir musulman. Alaka Minke, il est pasteur aujourd'hui. Moi, je suis l'imam aujourd'hui. Menga Bidou Allah. J'ai dit, moi, j'ai fait le pèlerinage en 1996. En 2016, pardon. À la Mecque. Mais toi, tu n'as pas été à Jérusalem. Ça, c'est vrai. Il m'a envoyé même à l'église. Et cette information, je vais vous donner. Je partais même à l'église. Je me cachais pour partir. Il m'a donné le Nouveau Testament. Ancien Testament. Ntalasi. Église là. Il a l'organe mille fois. Oui, Dieu est bon pour toi. Ne tardez pas, Jésus-Christ t'attend. Moi, c'est moi-même qui m'attend. Alléluia, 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 alléluia. Avec ma foi église. C'était pour apprendre et à lire la Bible. Jésus dit dans la Bible, je m'en vais au Père qui est votre Père. Cela ne dit pas qu'il est fils de Dieu. Il n'est pas fils de Dieu. Alors qu'on a mis à l'île de et celui-là même qui a annoncé l'arrivée de ce prophète dans la Bible. Lorsque Jésus disait à ses disciples que lorsque le consolateur sera venu, l'esprit de vérité, car il ne parlera pas de lui-même, il a été envoyé dans Hadith Kursi. Le prophète dit au Mayan Tikouani Lawa, il nous voit dans le Saint-Courant. Alors subhanahu wa ta'ala nous interpelle dans Surat Sof pour dire dans la parole de Jésus, Ya Bani Israël, inni rasulullah ilaykum. Et enfin il dit, Yati min bani ismuhu Ahmad. Donc Jésus relega Allah
kira ka nali fɔ bibili la comme kuranɛ la an bɛ ala fo kan wala an ka laɲini ni mɔgɔ min diinɛ fɛ ala ko inna diina inda Allah al-Islam mais ne mago bɛ yɔrɔ min na an ye kɛ ala fɛ an ye sɔn ala la ala kira bɛ ban kalo min sɛbɛnni min Jibrila le nana ka na sanga foli kɛ ala kira la k'a yira la k'a fɔ a ka waati banna kira tɛna baro bɛlɛ l'heure est arrivée et le prophète sallallahu alayhi wa sallam il est interrogé ange Gabriel suis la Rasul sallallahu alayhi wa sallam malaïkat de Jibril a ko ya Jibril a ko ni ne Muhammadu dayana ni ne suma yɛlɛmana est-ce que i bɛna jigi dugukolo sanfɛ wa Jibril ko naam a ko n bɛ jigi siɲɛ 10 n bɛ taa ni fɛn 10 ye et c'est ce que nous vivons wallahi a ko n bɛ jigi siɲɛ 10 n bɛ taa ni fɛn 10 ye kira sallallahu alaihi wasallam a ko ya Jibril i bɛ se ka n kibaruya o la wa Jibril alayhi salatu wasalam o fɔ a ye a ko awali arfaw barakata min al-ard a ko dugukolo bɛ barika bɔ a la barika bɛ bɔ dugukolo la fɔlɔ i tun bɛ dɛmɛ hectare tigɛ ka malo caman sɔrɔ bi o tɛ sɔrɔ fɔlɔ yan banaku bɛ sɛnɛ yan dɛ fɔlɔ hectare kelen a tun bɛ min don bi ɲina a t'o don o dugukolo barika n b'o ban ka tila ka sɛnɛkɛlaw ɲani o tɛ nafa sɔrɔ fɔlɔ kakao tun bɛ ci foro kɔnɔ k'a to foro kɔnɔ k'a wusu k'a ja mais kulubalilakaw k'an découragé anw la bɛ sunɔgɔ la u bɛ ni portable mɔgɔ la foro ka to ka kakao tigɛ a tɛ ku i la bi i bɛ kakao bila foro la ka taga k'a to yen yali sini u bɛna taa a ka hakili jigin cɛ dɔ la cɛ dɔ ka muso 2 de furu a ka muso fitinin dɔ furu a ma mɛn muso fitinin ka bon bɛ taa muso fɔlɔ ka bon bɛ taa a nana sunɔgɔ la saafo kɔfɛ 22h waati so nana don so lakile tɛ yen o bɛ gbɛsɛgbɛsɛli bila da la muso y'a kɔri a ko dɔ dɔ la an ka so kɔnɔ cɛ kununa k'a ye kamalen kɔrɔ guwanni cɛ girinna ka wuli soncɛ bolila ka taa kari ka don muso fitinin ka bon na a ye lamɛn ka ɲa dɛ jawo y'a sɔrɔ kamalen kɔrɔ guwan dɔ lamɛn muso fɛ yen sirifu guwanna de b'o la ale fana wulila dɔrɔn ka soncɛ ta ka bin cɛ bolila ka don bon na ale ma dɔ wɛrɛ kɛ dɛ ale ma ɲɛɲini ka soncɛ minɛ sirifu guwanna min min na dɛ a taali jɔ le ka fɔ a ko nin de ye son ye ko tɛ ne son ye ko son yɛrɛ yɛrɛ de bɛ nin o la silamɛw itakullaha isma kuntum an sera ala ɲɛ a filanan Jibril alayhi salam a ko arfal mahabbata min qulubil khalaiq n bɛ kanu bɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kanu o banna da de bɛ yen wallahi mon frère je t'aime beaucoup c'est pas vrai regardez un peu kanu banna olu kosɔn cɛw ma la musow la muso yɛrɛ ma la cɛw la kanu banna ten ko ni nka bolofɛn bɛ di ma ko ni bɛna taa dɔ ta ka na fara an kan o ka kuma de bɛ nin an dun b'a ta de dɛ an sɔnna an b'a ta an b'a sɔn an b'a ta wa an bɛna dafa de fana hali bi teri wɔɔrɔ cɛ il y a plus de confiance wallahi danaya banna danaya foyi tɛ yen an ta ala ka misiri la fɔlɔ an fɔ an ka misiri kɛsu an kun tɛ taa n'a ye so
a kun bɛ misiri la guguru b'a la sɛni b'a la alajo dɔ nana ala minɛ ka sɛni tigɛ ka guguru n'a a kɛsu a y'a bɛɛ ta ka taa samara bɛ sonya misiw la bi tapi bɛ sonya bi dɛrɛ bɛ sonya bi fo fɛn kelen sukɛsu o tɛ sukɛsu ye o kelen o t'o ta ala kɛra sɔrɔla dɔ ta la jibirila a ko a filanan a ko ni n jigira n bɛ taa ni kanu ye est-ce que bi kanu bɛ yen kanu tɛ yen an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ chérie je t'aime je t'adore I love you a bɛɛ nkalon a b'i ka wari de kɔ wari banna furu banna a sabanan jibirila alayhi salam a ye min fɔ a ko alifa haya mina nisa a ko n bɛna maloya bɔ musow la walayi sani Umar a ka tile la sahaba dɔ nana a ko ya amir muminin n bɛna muso furu sa Umar bin Khattab ko di a ko mun de b'a furu sa a ko jugu 12 b'a la o kama n b'a to yen Umar ko kelen bɛ fɔ a ko innaha la tastahi a ko muso tɛ malo ɲɔgɔn wolo bali don jamaw kɛra o furu le kan ka sa bi fani bɔra musow la olu bɛ ka taa wallahi jibirila ko ni n jigila maloya n b'a kɔrɔta fɔlɔ i wolofa i woloba i tɛ sigirɛti min ka don a kan mɛ bi a kɛra di n ko denw de bɛ sigi gɛrɛ na bi ni portable sonné la que les chaos m'appellent il sait que c'est à cause des jetons a fa ko c'est à cause des jetons m'appellent wallahi n'a bamuso ma wele et que c'est la vieille mère que c'est que yagbamba wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ay ɲuman k'a ba ye a y'a baw bonya n'a y'o kɛ diɲɛ bɛ sɔrɔ lahara bɛ sɔrɔ an lamɔ maloya bonda la o de kosɔn sariya ko anw ka diinɛ ko muso valeur fɛnw don aw de kɛra muso fɔlɔ ye ka dereke don ala kɛra kan na yamani binfani fɔlɔ muso de ka sagade ala kɛra ma ala kɛra bɛ seli tapi min kan muso de ka sagade ala kɛra ma maa joona min sara pour la cause de l'islam c'est une femme. An karamɔgɔ Sheikh Ali Dramé ni ale bɛ wele Sheikh Abdul Aziz Junior a ye kuma ta ni ka foli se nabaw ma ni ka bilasiralikan da an ma an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Ni ye nin waati kɛrɛnkɛrɛn kana bɛn nin waati in na an b'a ɲini karamɔgɔ ye fɛn fɛn min fɔ kɛnɛ in kan an bɛ tolo ala m'o dilanna aw ma ne yɛrɛ y'a berenkɛ Sheikh Balo a fɔra aw ɲɛna Sheikh Jotenga bolo min ye Sheikh Zagari ka bɔ Yiminakoro Kɔti Kɔsi donc an ko a ye kuma a ko wallahi ko min fɔla ko bɛɛ lajɛlen wasa donna o la an bɛ dugawu k'a ye mɔgɔ tɛ se k'a yɛrɛ yira mɛ a bɛ fɛn min an n'u b'a dɔn an bɛ dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛya ala m'o dilanna a ma o tɛmɛnen kɔ an bɛna paarɛ fo paarɛ Taraweleya ko an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn san bɛɛ a sanji 3 de ye nin ye ne y'a ɲini ala fɛ ala le ye ne yira yaku yira ne la n taara fɔ a ɲɛnɛ a ko n'a y'a sɔrɔ ala y'a kole jamiya ya ibaya ko ale bɛ jɔ a la san bɛɛ a bɛ misi di a tun bɛ se ka misi wari ta hali biriki dama dama bɛ se ka taa o sa kabila mais a y'o nafolo le ta ka biriki dɔ san biriki min bɛna bila ɲɛ min ye lahara dɔ ye o la an b'a fɔ a ye fɛn fɛn min bɔ ka caman bila nɔ na ala m'o kɛra su na tuguni a kumana ka ban a ye enveloppe di yan min b'a kɔnɔ n tɛna fɔ aw ye dɛ
inshallah adila kana dia inshallah ame duwa kaye aya boyaro mina ka chama bla nona ala mukala monsieur le maire wurla afana ye doone kan tigala inshallah menta da fo ya koy inshallah dawo pierre aya representant fana nana aye doone fana di menta da fo yene shadi mba fo yene ba do ko ya ke mogo mite mogo ya yimo ya fo we fitrwali ka do kay nini mogo ko chama sorola dinana iba islam ya dina be lafiya sino do yara be islam ya dinana ka ni ya me ko ka dazi kime fla do mauludila ala raba ko barata aula Allahu akbar ko sobe tel make abe mizulu kono biringa wuli fubolo mais ala era contre be ni ala utala ni a contre be ni ala kirani donc wole ka kia fana tuguni ka biringa wuli mizulu kono karamoche ote silama ya de na fola te mi ma fa bo ba ko jumale silama ya parce que ni be seli kan kay jogo yelema ka yira ko ile be bara mina keke na ibe bara tumande la ola amba fo ka wali yumado o temeni ko ambe Adam Zara fo preda Adam Zara en sordine o lugo ya predali Allah la bele gele ka sido ne ala karandene wallahi men ni be bara ba mi kala dina kono mo chama ba kalama ya o kama ko ame duwa ka jeunesse wiye wallahi ala utala yo kizi ka bodoro kumina jeunesse min beya ebe dorku be cigarette mi jinja ye jini sadoro ka ganiya nyumata ala ni ala kira noro ni Sheikh Abdul Aziz Agim Soro le horoma wallahi abe kizi ka boni baraina shigata ala Adam Zada ambe fo ani lombe iye ko do yere kanne mais a folombe bite nala sona a folombe nala sona ala utala ala sini kenadima o tamene ko alhamdulillah enveloppe flani Adam Zara la yadi ngone tina konte amina ta fle ngalo akabili kone ala hakili madama insha Allah wallahi mo ni yake ala ba kaye ya rabbi kay bara la taganya ala moy kala kay kizga bo ko jugu bela gelema ala mo kala o temeni ko amina daw fu ninne bena ni kebay ko fawene mena foli le ka duwa le ke ntina wajuli kabili men ye wajibi ye fonne me fonne ma foli kan be ke fitwali Cheikh Ismail Kurbali fonye foli ke daw wallahi aye bara doke aka dogo silama wala mimbe saka nyogoje netu madawlo me daw benelo daw ya yira dole ma ko ne ba fe shehu aye nanya lu kono kana duwa kai Allahu akbar o ya solo antonio do Allahu akbar mo min ba fola ko karamo yo wari ni ba o be karamo ko wila ai ni karamo be wole ni ya tarazo shu dola ni me war ma ko do ya kono na ba ko ina dalail karanye ina da ka wuli ko ala kama ko nan fe ko makobela Ismail Kulbali mashade men ne tala kabin tala kenife wallahi boya minni bakala ne tisaka alangale aula sere fila television beya ako badara nebe nanaye salwa nanaye ako alebe ekipala olo nambe bolay ana telka dirisa oye min do ya posa nele bado ndafo awene na ala ta ya rabbi ala million chama bla nona wala amba foka wali mado o tamini ko ameta sira haja aya so abu haja ne bayin ala fe ala si jani kenadi amin ya rabbi allah aya fo amina ni musobay ala président international fle amna wajil zongo président ne ba fa mbam so be kanya mareni ko so be président ko ko ta fo ayene atala fo ayene mbam soko ne silama ya kolo shone tele ale bala Allahu akbar asangi duru be worona ambe tagalate amba sasa mareni
abe minka sagabe shan warbe dia ka do enveloppe la ka do président yara kuno sina na do dia maintenant ango anda fa yele président ba kalama ne ba kalama awa insha Allah donc ambe do ka jay ya rabbi aya bo yaram na ka milliard chama bla nona ala mokara amen o tamani ko amna présidenti ni mukadamati songo amba ufo na komo bela gele ay baraba mike ay na flo mi mboka mawludun deme ya rabbi chama ba mi milliard kadama ay rabbi ala mokara amen ismail kuno mo mi malo de nere madaskele mboka malosa Allahu akbar wallahi don mi kene ni ma mboka malosa président international olugul umone nana kanane tuli boyami kala neta sadi bela gele be fo mi to fora mi to ma fo me Cheikh Abdou Aziz Agib Sore ma to taka bela gele fo to la ni yi bela gele be kala ala na le sababu le anu ko tenyina sababu la ni mo yina na sababu le be ka fitri wali ala ka shi dama wota mini ko kana président international fo président aya Sheikh Ismail Coulibaly yafo mawayima yako ngoya kurana durishi otede ni lo ni le iblisa tunta jahannama na me taji yidi kara otede ala siranya be duskuna ne kawalilila ni chebay abe bara mike ni toyina ka surati saka gulu Allah tafsir ke me ala fa tafsir karamole Allahu akbar atakbir nta fala ko sigili bede ni e million kelen do tonna ka jona barka woda tugu ay million flat dollar ay waki be dollar million sabale dollar la wallahi amed wo kan ni chebai Allahu akbar nam tanya pai nam obadia sagi era de la ka ni seksore bo la sagi era de yo sangi be bo bila ala dara sola donc amba foka wari nyuma do inshallah kay fanga se barana ala mokala ya rabbi ka barka do niya sokono mo ya rabbi ala mokala ala kana idasa few ya rabbi milliard ni herabe yoro ala mandila na awma o tamni ko amna ko do anya Cheikh Ismail nebe date ni ala mogole ni waliduye Allahu akbar mo ni tse ka mo tandu mogoni atise ka mo tandu ni ye mo be mo tandu wallahi mo bali wala nebe foka wali nyuma do ye ama barano mena porbode ibe mi yembe odo hali iyera ta do ni te kilo la ni boro fala ko ibado family wala mbe do kaye o ye joyro mi dima ka fanga se ala mokala ala kana dese few ya rabbi ala taala ye sekaye ka se ka islama ya berebere fo ka ta se aya lo labana amme karanda o fo bi mbola la kota ume anemi mbola bura takoro anemi mbola agboville ka bo la kota shubre a bela gele fo kaba abangru bela gele be fora ni Cheikh Abdou Aziz Agib Sore toy mena mi fo awyene mawludu koro we fe kelende ko sobe o jumay kiranana ka fara nyonka ka hina nyona ka nyonka kanu aye do da kele aye boda kele Cheikh Abdou Aziz Agib Sore anana ni woli Allahu akbar mo abe doro mi na makotewla abe joba to le makotewla inshallah aye doro mi na makotala me anu yanama ya dia kono anka nyogo kanu ka nyogo fe ina fa aya Cheikh Dume ya fa ya mima na sala la haradon arjina tile taye tasmati ne taye ala utala bena mindo arjina na abeodo abe mindo tasma na abeodo me an ka nyogo mna ka kekele me mauludu kira jogo كان رسول فيكم أسوة الحسنة الله أكبر ني بنا لو كوي مودود جابلا ني تمبي غالوتيغا ني يعني كالو فلا يعني سانوري إيغا غالوتيغا دابلا وبيرا كوي مولود جابلا الله أكبر ني تمبي سونيانيكا إنا نسكي كينيكا دوو كيرا يعني سانوري إيا إيتا سونيانيكا لابلي أبيرا كوي مولود جابلا الله أكبر na ya so be jeniyare ke ile nana kana wari muso ye ka toyi iba lo sisan wallahi ne ya mauludu jabila ko so be
ni nana yende tume mo dabarila ne yo ye katoyi iba lo siza ko ne mawdudu jabila me ni be mawdudu ke ile ye galotiga bagay ile ye jeniyaye ke bagay ile ye doromina bagay abe yira ko halbi ya mawdudu majabi ya rabbi ala ma mawdudu jabi ala hakrima da bera gilma laba ko yima ala mukarayen laba ko yima ala mukarayen ala ni ahmad mustafa al horama ala ni shekana abdou aziz ajib sore Ahmed Laka génération fou. Inch'Allah. Président chargé d'organisation Omar Tondena a équipe B. Nous oye baraminga Ismaël Koulibaly. O tlala ka naflo botuguni ka mo chini malo boray. Ko kana di sheku makoka ayara demeni lo dawi. Allahu akbar. Ebe kenen oye. Télévision Savant Nanyo. Je président chargé d'organisation. O lou le jolani ni be. Allahu akbar. Katlanga na net de mesoko tuguni ay do ko wede ambay ala taala fayani sanwere do be million compté do be milliard compté do be wacce men ko men compté ko fantaya bappe ya rabbi ala mo kala ala ni ahmad mustafa al horma o tameni ko Cheikh Bakanda abeya ni nanu te tonkere na de mais an kanu aka Cheikh Abdou Aziz Ajib Sore kanu Katlan Kanyera Kanu. Hali Sita era ka Mauludu Sigi. Le 25 décembre. Aya ira. Ko nebena karata Mauludu ke. Ala ni kanu kama. Wala ambe duwa kai. Ya Rabbi shijani kenya ala modila nama. Amin ya Rabbi Allah. Inshallah ya Rabbi ala ma andemena. Wala amena joya. Ka serifla fo. TV Savan ka bela gelefu ya rabbi ala fangasi barawla ala korota barawla ala hamna ko no awma laba ko yima ala mo karaye ya rabbi ala sababa be shalli ala nabi kene sanuma in kuncera ni dugaw kalambaye afe ay min ke diemaye angaje anka o shiriya nyogon fe a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم آمين اللهم إنا نسألك زيادة في الدين آمين وبركة في العمر ورزق آمين وتوبة قبل الموت آمين ودرجة عند الموت آمين ورحمة عند الموت آمين ومغفرة بعد الموت آمين ونجاة عند الحساب اللهم اجعلنا في الدنيا مهتدين وفي الآخرة مرحومين وبنعمتك شاكرين وبطاعتك آمنين ومن معصيتك هاربين غريب الفردانية الأهدية الفردانية الأهدية وبحق كافية القهرية الجبارية وبلامية لطفية لامية وبهاي الهادية النورانية وبحق سير كل حرف فيها وبكل كلمة وعد بها نفسك فيها أو نزعتها من أن تولد أن تلد أن تكون لنا مرهنا وناصرا على أمور كلها اللهم تعالى نلتقي إلى أهل غيرك يا كافي يا الله يا سلام يا الله يا كريم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا يسوع يا الله يا بدو يا الله ذات الأجاي ولا يا الله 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 يا قهار يا الله يا قهار يا الله يا قهار يا الله يا قهار يا الله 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 يا ستار يا الله يا ستار يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا الله يا الله يا
baara in kuncɛlen an ye kuma galama tenkun an karamɔgɔ a ye dakurunya fila fɔ an ka jɛ ka ɲamada o fɛ. min y'an bila mawuludu organiser na inshallah sabu Allahu taala ye fɛn min dan ka kɛ sababu ye ka adamaden lafiya ka diɲɛ lafiya hali ne yɛrɛ dan kun o kɛla o tigi sababu ye min ye Ahmadu Mustafa ye. donc n'ale y'a wolo bangeli kalo so la walima a yɛrɛ tɛmɛna hali waati bɛɛ lajɛlen walima kalo bɛɛ lajɛlen anw bɛ nisɔndiya kɛ inshallah ka wuli ka jɔ wajibi anw kan ka ni anniversaire kɛ Ahmadu Mustafa ye inshallah thème min tun labɛnna bɛ n bolo wole kira alayhi salatu wassalam a nana kana fɔ ko mɔgɔw ye labɛn ka don da kelen ka bɔ da kelen an kana ɲigu ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ɲɔgɔn sutura a ye hinɛ ɲɔgɔn na n y'a thème yɛrɛ tun bɛ o kan mina kuma o kan ka tila ka yira mawuludi yɛrɛ nafa min bɛ mun ye an kan ka ala kira ladege ka jogo filɛ a ye min ko an y'a dabila a ko an ye min kɛ an y'a kɛ n ye kuma tun bɛna boli o de kan inshallah diplôme de tɛ fɛn wɛrɛ ye Allahu taala ko la in shakartum la azidannakum a ko ni Allahu taala ye hɛrɛ kɛ i y'a waleɲuman dɔn adamaden yɛrɛ n'a ye ɲuman kɛ i kan ka yira ma ko a bɛ ɲuman min kɛra i b'a kalama a diyala i ye o kama an ye diplôme d'aw ma k'aw encourager inshallah mu kama sini u bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ min ka bɔ ni o ye diplôme fana bɛ se ka kɛ fɛn ba ye o fɛ ye u yasibo na inshallah diɲɛ ni alicɔ folikanlaban min bɛ n bolo n bɛna foli jɔnjɔn min kɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka sɛkiw fo ka mugadamu fo ka kalifaw fo ka ansɔridiiniw fo fɛn fɛn min tɔgɔ fɔla tɔgɔ ma fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka président international infatigable Abdoulaye Geni ka tila ka bɛɛ lajɛlen fo inshallah wallahi ni ko mina kuma karamɔgɔcɛ nisɔndiya kama n bɛ taa don yɔrɔ la min tɛ bɛn ka tila ka taa foli laban fɛn min mɔgɔ min kɛla sababu ye ni jama bɛɛ lajɛlen lajɛna ala o le Sheikhana Abdou Aziz Agib Sore an bɛ dugawu kɛ ala si jan ni kɛnɛya d'a ma a yɛrɛ bɛ labɛnna ka na Côte d'Ivoire 17 janvier an b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen aw welen don aéroport international la ni y'a da la an y'a da kan wallahi fɛn fɛn min bɛ la Allahu taala b'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya inshallah ani ce ala san wɛrɛ yira an na. an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ nin an ye Côte d'Ivoire jamana kan sɔngɔ ka sanga ni alakiraba bankeli nisɔndiyali yirali ye an karamɔgɔ Sheikh Ali Dramé n'ale bɛ wele Sheikh Abdul Aziz Sore Junior a n'a ka kalandenw ni jɛɲɔgɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛnɛ min sigi alakiraba bankeli nisɔndiyali yirali la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don diɲɛ kɔnɔ ni mawuludiden yɛrɛ hɔrɔma ye ka barika don kɛnɛ sigibaw la shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira ala kira ya Mamado, Takiyullahi Mamado,